Voilà, donc notre Moussa Mandiou Touré, une organisation de défense des droits au logement du Mali et au Niamorobaye. J'ai cru que la facilité Mali Soko ani Mali du Lokoka. Aïwa, ko logement Soko ko mu nekera ni awmami famia. Voilà, donc mais en la dibara bela je info ni watina. Effectivement, kabini avec watini bo jamana kuntigi nimba fo kenenka en transition ma bela jeli avec watibo lisi dotu annulé là. Donc, en organisation de défense des droits au logement du Mali, on a estimé que Watib n'a laissé annuler là parce que depuis 5 ans. Voilà, donc Ibrahim Bouakar qui est là, Ibrahim Keita est 3743 logements sociaux Mounundi, à Wati ma ba mouan woro de tuer son mounini. Donc, au ma ba mouan woro, ma ba saba de borala. Donc, à ton montora, transition n'allait, ministre de l'Habitat, croit qui est à l'AINI Kabe Sodi, Mamouni et Sodje en 2018, Kabadi au Maoudema. Mais Charakissé de Beye Soko Fanala. Charakissé est mis pour Soko. Avec comme fonction publique, concours ni concours Beke, sans haut, sans ni concours Beke, de Pokoro de Bekala. Donc, en Balakaye, l'ici mon alula, donc, ministre de la Commission Sigui, société civile Yoro, ni Aunganga Douala, ministre de Tuyan, c'est moi là. Mais on taille te doré, on y est, Jamana Dondi, Chira de Jamana Kono. Donc, en ganga wuli ka jom munke anyere bodo. Donc, hukum kono wati bina lisi annulé là, on tunya Amérique ka fo dépôt bina ke ka wule madake ka Mali dembela jele wule munu me Mali kono ni Mali koka. Wala sa kadi munu ni o kata soni ni bela jele ka ta soni o ka daile bela jele ni. Mais vraiment akira ambulo kuma shulier. Anana ye ka fo anga famia kono ka fo lisi mu annulé là jamana kuntiki fe segin beka ke o baradika. Segin beka ke o barakele ne kan ka fo kubo sodi o makele o. Est-ce que Agla dit qu'on a besoin de lycée annulé? Oui, lycée annulé là parce que a dit que le charia ou tout madafa akuma. Donc on fait à wati anya wuli ka jo chamanke wala sa charia be se ka labatu akono chuko mena. Donc charia ki se bela jele ayira a wati la ka fo jo tuma en fait so yitu ndira chuko mena o tuta ji chuko yo. Parce que match fina ye ka fo ko ni ka annulé la ko parce que M5 mo de 3 fois qu'on a la ko da ko annulé là. Oui, M5 mo 3 fois qu'on c'est vrai certes mais en réalité procédure parce que ni a déterminé so dira mamuma. Ni a déterminé a match ma be kuma na bi. À Makadorobi, les 90%, je le dis haut et fort, à les 90% cautionné apport personnel tout boulot. Apport personnel du caution est fin de journée, ni sosro, ou machibe ou war contrôler l'état ou war de de jamana kashikono. Maintenant, il faudra que semaine retira bangu beladilema, ou semaine recopie bien. Donc, document est venu. Ni document est tira banki bema, kaira ka fo fin soje, Ibrahim Bouakar Tlela. Koka beka wari segama wari nuye juma no caution ni apport personnel. Donc en domaine économique les 90% au niveau des banques caution no abeta lendo. Donc on sait ka famia on est jekulu mais la facilité Mali sokuka. On sait ka famia ko sobe di mauma mamununga cautionté. Donc on to famu. Donc hokum kono ay commission sigi département et commission sigi le 4 mars terminé. Donc, Kanabla Bila, bité le 10. Commission si la commission d'un Chilien qu'on fait. Donc, what la commission tira, on n'y sonnera, on cobo 600 Malukurako, ni tient à Barabana Djeliakono. Mais en Balakayi, et qu'à fond ministère société civile yoro, ne on ganga de Roma, on de Jamanade ou Nyan ou Chloé, Sabu, enfant adhérent de Bahamulo, Mao de Bena ou Torsiba en fait, voilà ça au BC Cassos pour Chumna, Jamanade à Yamada, Ambo Baradeke. Donc, hukum kono wati muna lisi bora ministre kelenga commission sigi commission anana ye société civile yoro ministre en bwa kono. Donc moi je pense que ye nyingali kanga ken aya on bwa kono muna o ye kelen flana ni commission be sigi personne ressource anana ye fana ayo fraka personne ressource manga kala donc lu be chala sosodi. Donc commission sigira le 4 mars kana blabila bien atle bina ni wulon vladi. A ton fera ko commission me barake tle bina ni duru kono donc tle bina ni duru on fait à dafara donc mais anya ira bela jelena anya ira anga fama chamana ka fo somu nu ba fe ka di ni ta di choy amanga di donc hokum kono comme anya wuli ka jo chamanke anya da chamangusi mo chamama alame akumawla donc je pense que on fana organisation Mali et Chara Jamana de on la ka plainte de do ka plainte de cour suprême là
pour que bara mun kɛra violation minnu kɛra a ko kɔnɔ commission sigi cogo la ani u b'a fɛ ka so minnu di maa minnu ma pour que cour suprême ka kiiri tigɛ ani département mɔgɔw cɛ pour que sodi min bɛ senna a ka jɔ segin ka k'a kan wololemada ka kɛ maliyɛnden minnu bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan n'a ka d'u ye u k'a ɲini a bɛ san 5 bɔ i b'a sɔrɔ maa dɔ tun bɛ yen so ɲini tun t'a kɔnɔ mais bi i b'a sɔrɔ a hakilina b'a la i b'a sɔrɔ a ŋaniya b'a kɔnɔ mais da man ka tugu olu ye n'i y'a jateminɛ an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan tɛmɛnen in na olu m'a ɲini mais zeyina i b'a sɔrɔ a ka d'u ye u k'a ɲini donc da ka yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye commission ka sigi a sigi cogo la ni malokura ko ye tiɲɛ ye dɔ man ka gɛn ka bɔ commission kɔnɔ article 12 ko k'a ka di maa o maa ye ka don commission kɔnɔ i kan ka don a la donc ministre ye anw bɔ a la ka da tugu anw ye mais da bɛ tugu anw ye mun na da bɛ tugu anw ye mun na mais vu que nous on a la qualité on a la c'est parce qu'on a qualité qu'on a pu porter plainte au niveau de la Cour suprême n'i y'a ye k'a fɔ Cour suprême b'an ka sɛbɛn kɔni minɛ an ka damakasi sɛbɛn minɛ o b'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ an lakodɔn o de la sɛbɛn minɛ na donc o de la bi an y'aw wele an kɔni ye sɛbɛn ladon pour que bara mun commission sigira cogo min na sigi cogo ma ɲa kelen segin ka k'a kan u b'a fɛ ka so mun di mɔgɔw ma caution tɛ yen apport personnel tɛ yen sabu n'o jaabi bɔra wari tɛ yen ka don jamana kɛsi kɔnɔ o situation ma kɛ o situation yɛrɛ kɛcogo t'a la sabu san 5 i b'a sɔrɔ maaw dɔ sara i b'a sɔrɔ a tun bɛ maaw dɔw kɔnɔ san 5 kɔnɔ i b'a sɔrɔ ɲina so in hakilina t'u la donc o situation tɛ se ka kɛ tile 45 kɔnɔ olu ye gɛlɛyaw de ye donc an sera an ka avocat ma an ye plainte don plainte fɔlɔ kɛra c'est au fin de sursis pour l'exécution jaabi min b'a fɛ ka bɔ a jaabi kana bɔ o papier filɛ nin ye nin y'o plainte fɔlɔ ye plainte filanan fana filɛ nin ye o ye plainte pour excès de pouvoir ministre ye anw sama ka bɔ a la ka anw bɔ a la donc an bɛ sariya jamana de kɔnɔ plainte kɔni donna Cour suprême na o fana jaabi filɛ nin ye donc je pense que c'est le lieu de remercier la justice malienne k'an ka avocat fo k'an mali justice fo k'a f'u ye k'an b'u kɔ nin baara in na awa tile fila ni min bɔra la welewelema mun mana kɛ an b'o da jama tulo kan yalima an bɛ se k'a fɔ ko don min na ko bi parce que logements sociaux n'i ye a fɔ k'a mɛn mɔgɔ caman mɔgɔw b'a fɔ ko fantanw k'a dabɔra fantanw de kama mais fantan qualité minnu don est-ce que i bɛ se k'o perpétrateur di mɔgɔ ma oui fantan qualité minnu a ma fɔ ko tɛgɛjɛ fana logements sociaux a fɔra ko ka di c'est l'article 2 qui le dit a kan ka di maa de ma maa min bɛ se ka dɔɔni kɛ a yɛrɛ ye min tɛ se ka so jɔ a yɛrɛ a dabɔra o ma sugu de kama sabu so in fana a bɛ sara a nafolo de bɛ don jamana kɛsu kɔnɔ sarali minnu fana bɛ kɛ olu wariw de bɛ kɛ ka dɔwɛrɛw jɔ voilà an bɛ se k'a fɔ ko aw ka jɛkulu min sigilen bɛ ka soko lafasa so ɲininaw lafasa a jɛkulu an bɛ se ka don a jama ka ca a kɔnɔna la wa mais bien sûr je pense que n bɛ explication dɔ d'i ma an ye collectif de sigi fɔlɔ n'o ye collectif des demandeurs de logements sociaux du Mali donc an kɛlen k'o sigi pour que ka fangaba d'a ma les 90% en 2018 so di mun kɛra tɛmɛnen in na an ka maa fanba ye so sɔrɔ Tabakɔrɔ ni Kati cɛ olu b'o kɔnɔ donc tɔn mun don tɔnden tɛ tɔnba de don donc Zeyina an ye tɔn in de yɛlɛma ka kɛ organisation de défense des droits au logement du Mali jɛkulu min bɛ se ka lafasali kɛ non seulement Tabakɔrɔkaw ni Katikaw ye ani so ɲinibagaw parce que an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ so ɲini in na gɛlɛya caman b'a la donc walasa an ka tɔnden minnu bɛ ani maliyɛnden minnu bɛ yen ni se t'u ye ni dɛmɛbaga t'u la n'u donna tɔn in kɔnɔ a ka ca Ala fɛ u ɲɛw na u senw bɛ ka anw ye walasa u bɛ se ka so ninnu sɔrɔ cogo min na. I ka kuma kuncɛ kuma. N bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ organisation de défense des droits au logement an bɛ to an faso kɔ an bɛ to sariya kɔ an bɛ to Mali justice kɔ ka transition fo nin kɛnɛ in kan k'an ka avocat fo.